بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. السلام أمي أوفو ملكنا أني ملك وقا ولا بيسوغ مدينة نيني أندونغاني أنغا إمشون كنو نودي سيكوني دونغوي سيكوني دونغوي مفو adamadi ala y'i da k'i bila dugukolo sanfɛ. A ye dɔ kɛ mécanicien ye, a ye dɔ kɛ réparateur ye, a ye dɔ kɛ menuisier ye. Nin de ye nin yɔrɔw ye. A bɛ fɔ nin yɔrɔ minnu ma ko jɔn seko ani dɔnko. O tuma ala ye anw nin yɔrɔ kɛ min ye a la, o ye ka dɔnniya bɔ k'a di ala ka jɔn ma n'o ye dɔnni ale ni yɔrɔ ye. O tuma o dɔnni fana ye jumɛn ye? Baboloba de ye dɔnni ye. Babolo kelen kɔnɔ i bɛ qualité caman caman sɔrɔ a kɔnɔ. O bɛɛ bɛ wele ko ba kɔnɔfɛnw. Min mana e yɛrɛ de ja sisan o qualité ninnu na i ka ɲini fɛnw na, ba kɔnɔ fɛnw na, e b'i ɲɛsin o ma. E bɛ tɛmɛ fɛn dɔ la i bɛ taa sɔrɔ dɔ fana ka ɲini fɛn y'o de ye, o fana b'i ɲɛsin o ma. Diɲɛlatigɛ yɛrɛ bɛ tan de. Mɔgɔya la gɛlɛya ye min ye dɔrɔn, kana kɛ hasidi ye, kana kɛ ŋaniyajugu ye. Ni ni fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ maa o maa la diɲɛ kɔnɔ, e ni hɛrɛ banna. I bɔnnaw ti lafiya, e yɛrɛ ti lafiya. Parce que ni fɛn fila de bɛ mɔgɔ bila ka walejugu ta k'a ɲɛsin i mɔgɔ ɲɔgɔn ma. Ka lagosijugu ɲɛsin a ma, hasidiya ni ŋaniyajuguya b'a kɛ. Ka dabalijugu kɛ mɔgɔ la, hasidiya ni ŋaniyajuguya o b'a kɛ. O tuma e bɛ to o la ka to o la, ala bɛ dimi e yɛrɛ kɔrɔ k'i ta tiɲɛ, k'i bɔnna bɛ nagasi e kɔlɔlɔ fɛ. I bɛ su ni seli ni fɛn minnu fana kɛ, i bɛ taa sɔrɔ foyi t'i ɲɛ. Sabu an ka kira y'o fɔ an ye, a ko iyyakum wal hasada wa innal hasada ya'kulu hasanatul insan kama ya'kulu narul hataba. A ko n bɛ aw adamadenw bali ka bɔ hasidiya ma, k'a bɛ mɔgɔ ka ɲuman dun k'a ban pewu i n'a fɔ tasuma bɛ lɔgɔ dun cogo min. Wa a b'o cogo kelen na, hali nin yɔrɔ ni harijɛgɛ min b'i la, tant que i ŋaniya ni i dusukun man ɲi, a lasabati man di ka na i ma. Kɛ mɔgɔw ka hɛrɛ fɛ, mɔgɔw kanu ni hɛrɛ ye. N'o kɛra ala yɛrɛ bɛ hɛrɛ kɛ e ye. O kɔfɛ n baden, an bɛ walanda minnu kɔnɔ ka taa, n y'a fɔ a ye n bɛ segin a kan. Ɲɛnɛmaya sigilen bɛ sababu de kan. Ni min ko k'i man kɛnɛ n'i taara dɔgɔtɔrɔso la, dɔgɔtɔrɔw bɛ furaji caman ɲagami pikiri biyɛn kɔnɔ, mugumaw bɛ k'a la, jimaw bɛ k'a la.
mais o fura ninnu bi ka ɲagami a bɛna kɛ e min na e t'a dilan cogo dɔn mais e mago bɛ mun na i ka kɛnɛya a ka ca Ala fɛ sababu ɲuman fana don n'a kɛr'i la i bɛ kɛnɛya. O de la n baden ni kodɔn farala kalan kan a bɛ nafa ɲɛ mais ni kodɔn bɔra kalan na dɔrɔn wallahi a tɔ bɛ kɛ da harijigɛ ye a tiɲɛni de bɛ bonya n'a nafa ye. N'an kalanna an ka kodɔn ɲini kodɔn fana bɛ ta kodɔn sun de kɔrɔ minnu ye kodɔn olu bɛ yen caman bɛ yen olu tɛ sɛbɛnni yɛrɛ dɔn n'i gɛrɛla olu la olu bɛ kodɔn walanda d'i ma o bɛ fara i ka kalan kan i ka dɔnni i bɛ se k'a kɛ ka diɲɛ nafa. Farafin de banna yɛrɛ la kojugu diinɛ ko la an banna yɛrɛ la dɔɔni labaarali koɲɛ la an banna yɛrɛ la. I b'a ye farafin karamɔgɔba bɛ sɛbɛnni kɛ ka document dilan k'a labɔ farafin b'a sabute de e k'a to arabu dɔ ka sɛbɛnni kuntan dɔ kɛ dɔrɔn wala tubabu dɔ ka sɛbɛnni dɔ kɛ hali n'u bi bɛn farafinw lagosili ma u b'o de fɛ o de ka d'u yɛrɛ ye. Ani maa banni yɛrɛ la kaban ne t'a dɔn fɛn min bɛna e valoriser bilen ne t'o dɔn. Denmisɛnw a y'aw ɲɛ yɛlɛ a ye hakili kɛ ka baara kɛ mɔgɔ bɛ laban i yɛrɛ la dɛ. I ka jamana valeur yira a mana kɛ cogo o cogo n'a gana i bɛ yɔrɔ min i ye t'i ta ye dɛ i bɛ segin i ka so. Ala ka hakili ɲuman d'an n'aw ma. O la bi an ka sinsin bere ɲɛnɛmaya kɔnɔ fɛn fila de don kɛnɛya ani sɔrɔ. Ni kɛnɛya sɔrɔla ni miiri bɛ jigin fɛn min o kɔfɛ o ye n bɛ fɛn bila n pɔsi la cogo di k'an ka denbaya ka besoin kɛ n kana malo. O la kɛnɛya min ka gɛlɛn kɛnɛya yɛrɛ bɛɛ ye bi o ye cɛw ka kulusi jalako ye. Furu caman bɛ ka sa kun tɛ ka fɔ kɔɲɔ bɛ kɛ kalo in na kalo dɔ in b'a sɔrɔ furu sara wala mankan cayara a kun ti fɔ. Caman bɛ yen a turu taara ka da musow kun muso yɛrɛ jɛnna n'o ye cɛ suturali kama ka taa n'a yɛrɛ ye. Ɲɔgɔnnaw bɛ kuma dɔw ta k'a ɲɛ ko n'a y'a turu da ne kun ko n'a mɛnna k'a tiɲɛ bi dɔn. N'ale taara dɔ wɛrɛ nana bɛɛ ka lamɔ tɛ kelen ye. Dɔ dadelen bɛ taa k'i sutura mais dɔ bɛ na o b'i lebu don o don i ka denbaya cɛla. O tuma n'a bɛ ten cɛbakɔrɔ kan ka k'i hakili to i ka kɛnɛya la kulusi jala fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la. O la fɛn min ye cɛya yɛrɛ mana bin pewu hali n'a binna ka san 20 kɛ fɛn min b'a lawuli dɔɔni kɔnɔ an bɛna an da don dɔ la bi ni ka ɲɛfɔli kɛ aw ye. Minnu fana ko k'u ka cɛya kunbaya k'a janya ka fanga di u ma an bɛna a bɛɛ fɔ bi. Nin de ye tiɲɛ ye. Ni Ala ye kɛnɛya ka ni ɲuman d'i ma kaban
a banna hali ni fɛn t'i jufa la kuma dɔ la i ka diɲɛlatigɛ bɛ se ka kɛ hɛrɛ la i suturalen don mɛ ni nin minɛ n'i la ka miliyari d'i ma i lebulen don dɛ sabu denmisɛnnin fitininw muso tɛna s'a yɛrɛ la a bɛ taa a yɛrɛ di olu de ma hali n'u ma fɛn fɔ e sugu kɔni dɔnna k'a sababu kɛ i ka marafɛ ye o ɲuman ye min ye kɛnɛya bɛ e min na i ka kɛnɛya kɔlɔsi e yɛrɛ min man kɛnɛ n'i sigilen bɛ n'a ye wuli k'i jɔ n'i y'a mɛn cɛ kulusijala don dɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ ni kulusijala bɔra cɛ la a tɛ kɛ foyi ye kun mɔnɛ dan don ala k'an kisi o la an bɛna kuma mun kan bi ale furaw kan ne yɛrɛ bolo ye minnu dilan kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu bɛ yen a kɛra nasira o nasira ye k'a furakɛ pewu ka bɔ farikolo la i k'i yɛrɛ sɔrɔ an yɛrɛ bolo donna kungo kɔnɔ fɛn minnu kan k'u labɛn k'u bila a kama u b'an bolo ni jɔ min mago b'a la kɛra diɲɛ dugukolo yɔrɔ o yɔrɔ i b'a sɔrɔ nɔgɔya la mɛ n b'i fɛ ka min fana tugu a la aw k'a dɔn furakɛlikɛla tɛ ala ye ala fana ka lajarabiw bɛ yen o bɛ bana la i bɛ taa sɔrɔ dɔ bɛ yen tulonkɛkɛlaba de tun don a tɛ tɛmɛ muso la ala b'a lajarabi i mana min i tɛ tɛmɛ muso la i ka kɛnɛ de ala bɛ sin k'o lajarabi ni kulusijala ko problème ye wala fɛn dɔ b'i yɛrɛ yɛlɛma ka d'i ma ale yɛrɛ kɔrɔ ka t'i yɛrɛ d'a ma n'a dar'o fɛ kulusijala b'a bila nin bɛɛ n'a furakɛ cogo don o de la fɛn in kɔnɔ ka don a furakɛli dɔw bɛ yen kunfɛ baara tɛ a furakɛli dɔw bɛ yen k'a fɔ i bɛ girin ka fɛn dɔ ta ka d'a tigi ma ten taa nin wusu wala taa nin mugan nɔ a dɔw tɛ ten dɔw bɛ furakɛ ni gindofin yɛrɛ de ye dɔw bɛ furakɛ ni segere yɛrɛ yɛrɛ de ye o hukumu kɔnɔ n baden a ye nin ta a k'a kɔrɔbɔ n bɛna d'i ma jumɛn na bi o ye falikɛ ye ni falikɛ wulila falimuso nɔfɛ i b'a kɔlɔsi a mana yɛlɛ falimuso kan n'a tilala aw ka hakɛ to san'a ka kulusijala ka jigin a mana banakɔtaa min kɛ i bɛ o bɛɛ la n'i ye cɛ ye i b'a kuru saba t'a la i bɛ taa bila tile kɔrɔ a ka ja n'a jara i jija i ka fali cɛ tɔɔrɔ naani min bɛ fali cɛ la i k'a ɲini i bɛ tɔɔrɔ i b'a sisi a da ma n'i y'ale sisi fo k'a kɛ finfin ye i bɛ sɔrɔ ka a banakɔta in fana ta i bɛ taa ale sisi mɛ ni fila tɛ fara ɲɔgɔn kan dɔ bɛ don tulu la ka kɛ ka cɛya mun min bɛ don tulu la ka kɛ ka cɛya mun o de ye banakɔta in ye tɔɔrɔ naani ale kɛcogo fana o bɛ yen mɛ o ye gindo ye o bɛ kɛ ka dugumana fila de dilan
n'a bɛ f'o ma bangariyaso arabuw ka kan na, a ka hakɛ to a tɛ ɲɛfɔli kɔ n'o ye kɔkili 2 ye. ale fana bɛ don tulu de la ka kɛ ka yen n kalela fɛn na ala don, hali ni cɛya binnen san 20 kɛ ninnu b'a lawuli. mɛ n ye nin mɛn kari da, o ye tiɲɛ ye. an bɛ fɛn fɛn da an b'a bɛɛ di kɔnɔna jɛlenya la. mɛ kari yɛrɛ bolo ye nin di ne ma, o fana ye dɔ fara n kan ye. nin y'aw kulo harijɛgɛ ye o yɔrɔ la. an b'a fɔ Alahu Taala ye a ka sigi wɛrɛ yira an na.